Saint Valentin ne tɛna ka foyi de di musoman foyi ma. Munna? I n'a fɔra ko salo Saint Valentin na ne ye karo 11 de sɛbɛn. 11 o dɔrɔn de fɔra e kan. Mais tuma bɛɛ crédit ci ma dɛ na ka taa bila nin yɔrɔ in na dɛ. Ne yɛrɛ ne laban kɛra chauffeur de la montre ci foyi tɛ ne la taa bila nin yɔrɔ in na. Hein? N'a fɔra 11 amour 0 valeur. Ne yɛrɛ fɛn bɛ ɲini ka feere bɔ ne kɔ la sa. Hein? Mais sans embarrassement, sans rendez-vous. C'est derrière. Même si tu as dit que tu as un camion là. Là, non, on a un avant. Donc, on est pour ta journée. Elle était carreau du muso pour imaginer. Muso les gens à dans Tchamati. Sans seulement la carreau à l'époque du muso. Aïcha Ogana carreau diano. Mami Ogana diano. Mais si tu as un petit gars à l'île, Anna de Madia, c'était un peu. Allez, gâte. C'est derrière le mari, on est. Solo. Eko jume. C'est derrière la somme gagnée. Et si vous frappez tout le c'est n'a pas la vie à la soupe de Mokmaga. I'm a caro kumala, tiens, I'm a caro kumala, I will kumala. Solo sta fedore kanga kado de mage. Arrête. Ega nina kado be soro itansi la uli. C'est derrière la nim somme la yona ça. Eh, ne fa uli la bonga so kwa. Parce que ore be mu o chef la sunu ngela kwa. Ate nde do ala re. Taka bonga so. Non, ne na unto ne pa Do so wono. Dem la ta minke la so wono ge. O to de ge lo. Blayen. Tu as dit faut les bonga mala bonga ça te sera nous na wona ga. Ta mega blayen.